Filɛbaw an b'aw fo aw dan se an ka mot de la semaine kɛnɛ kan. Mot de la semaine ye kɛnɛ min bɛ yen nɔ n'a bɛ sigi Web TV de la paix fɛ ni Think Peace ka hakililaw ye. Mot de la semaine bɛ kumasenw kan minnu ni bɛn ni kelenya bɛ sirabɔ n'u bɛ taama ɲɔgɔn fɛ. Nin dɔgɔkun na an bɛna kuma fɛn min kan o de ye extrémisme violent ye ni o ye dansago wale ye. Ni dansago fɔla ka ban a bɛ bɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni hakɛ b'o la n'a bɛ bila minɛn kɔnɔ n'a bɛ suma a bɛ bɔ o minɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A bɛ kɛ hakililaw ye hakilila minnu bɛ yen nɔ ni a taayɔrɔ ka jan. Ni diinɛ bolo don i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ yen nɔ ni a bɛ suma ka bɛn o ma. N'o kɛla kɔlɔlɔ b'a la o kɔlɔlɔ de bɛ se ka adamaden yɛrɛ ka lahala yɛlɛma k'i kɛ maa ye maa min ye maa danajugu ye mun bɛ se k'i bila waleyajugu caman kɛli la. N'o y'a sɔrɔ yecogo wɛrɛ bɛ extrême violent na aw fɛ aw kana siga an bɛ se ka kuma falen kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw bɛ se ka kɛ an ka nin video commentaire la a k'an bɛn kɛnɛ wɛrɛ kan an bɛna mun wɛrɛ ta dɔgɔkun nataw la an bɛna mun fana kɔnɔ kuma an bɛna jɛ ka kuma mun kan ɲɔgɔn fɛ. Think Peace.